sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna ni sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Mariam Kuyate. Bi ye ntɛnɛ ye septembre kalo o tile 4 san 2023 an lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma. Kunnafoni ɲɛbilala Mali lakanabagaw olu ye fariya tigilamɔgɔw ka binkani dɔ bali kunu karidon jalakoroba posi la Kulukoro marabolo kɔnɔ. Ko fara o kan Mali cɛmancɛ bolo fɛnɛ na denmisɛn san 12 o fɛnɛ fagala fariya tigilamɔgɔw ka binkani wale dɔ senfɛ kurunba dɔ kɔnɔ Niger baji la. Ka bɔ Douanzan ka taa Boni ani Gawo olu dugutaga siraw kɔni tigɛlen don a bɛ waati bɔ cɛ marifatigiw fɛ. Tijani Wederawogo an ka lasilikɛla don ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye o koɲɛw kan. Niger jamana maaw ka wurikajɔw bɛ senna halisa Faransi soldasiw kabiridon Bamako ka sito san 76 la. Bi kunnafoni bakurubaw de filɛ ninnu ye minnu bɛna walawala sɔɔni sisan aw balimamuso fɛ Mariam Kuyate ka bɛn sanga 30 ma. An b'a fɔ aw danse tabali kɛnɛ kɔnɔ. Tabale lamɛnbagaw a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛna Mali lakanabagaw ye jatigɛwalikɛlaw ka binkani yɛrɛ dɔ bali kunu karidon jalakoroba posi la Kulukoro marabolo kɔnɔ mini Bamako cɛ yɛrɛ bɛ taa kilomɛtiri 50 bɔɲɔgɔnkɔ la min yɛrɛ sen fɛ polisi 1 ani civil 2 olu jogina terroriste 1 o minɛna. Ni kunnafoniya ninnu bɛɛ lajɛlen laselikɛla Mali soldasiw fɛ. Mali cɛmancɛ bolo fɛnɛ na denmisɛn san 12 fagala fariya tigilamɔgɔw ka binkani yɛrɛ dɔ senfɛ kurunba dɔ kɔnɔ Niger baji la. Tijani Wederawogo ka bɔ Banjangara ale ka laseli don. Ka kɛɲɛ ni tanika segin gɛlɛyaw ye sirabakun na ka sabu kɛ dangariwalew ɲɛsina kama maa caman de kun bɛ taa ji siraw fɛ ni o ye bato ye walasa u bɛ se ka se u seyɔrɔ la nka nin waati laban na gɛlɛya o bɛ ka don o fana na. Septembre kalo tile fɔlɔ an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko dangariwalew kɛra Komanavu ka baton dɔ la Tombouctou ale ni Mopti dancɛw la. Nin kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen sɛbɛntiyara mun carila bɔlɔlɔ siraw fɛ. U ka laseliw kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko dangariwale in senfɛ maa kelen de bɔnɛna u ni na ni ka maa caman ka olu jogin. Tanikasegin na siraw fɛ ji kan Komanavu baton olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ka bɔ Tombouctou ka tɛmɛ Mopti ni ka taa Kulukoro. U ka fɔla nin dangariwale in tɛna kɛ sababu ye ni ka olu fari faga nin tanikasegin na. Ko fɛɛrɛw na sigi sen kan ka se ka lakana kɛ Tombouctou ale ni Mopti cɛ maaw olu bɛ se ka tanikasegin kɛ nɔgɔya kɔnɔ cogo min na. Tijani Wederawogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. Alisa an bɛ to ni Tijani Wederawogo ye ka kuma lakanabaliya koɲɛw kan Mali cɛmancɛ bolo la. Ka bɔ Douanzan ka taa Boni ni Gawo olu dugutaga siraw kɔni tigɛlen don fariya tigilamɔgɔw fɛ a bɛ waati bɔ. Ni waati in kɔni na maaw kɔni dusu kasilen bɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a dugutagabaagaw. Siraba min n'an b'a wele ko RN16 ka bɔ Douanzan ni ka taa Gawo fɛ a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ ɲɔgɔn ko bɔ taama kɔni gɛlɛyalen don nin siraba in kan ka sabu kɛ kulu marifatigi minnu dagalen bɛ yen nɔ olu kɛn bɛ ka siraba in matarafali bali taamakɛlaw ma. Nin waati in na maa caman de kɔni bɛ Ombori ani Douanzan dugu kɔnɔna na minnu tɛ ka se ka u taa yɔrɔ sɔrɔ. O kun kɔnɔna na u la k'u damakasi k'a ɲɛsin Douanzan o kɔni ɲɛmɔgɔw ma walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko in na cogo min na. A ye degun fɔ mairie ye a ko problème t'a la k'a y'a mɛn an taara problème fɛn b'an kunna an y'a bɛɛ fɔ a ye an ko a ma an bɛ fɛ ka taa di an bɛ fɛ ka taa so ou on voulait rentrer an bɔra Bamako an bɛ taa Gawo. O la sa i b'a jateminɛ Douanzan dugu kɔnɔna na bolimafɛn girimanw minnu kɛn bɛ ka dala dumuni ani magoɲɛfɛn wɛrɛw caman ta olu de kɔni jɔlen don a bɛ waati jan bɔ dɔw yɛrɛ sirannen don n'u ka sumanw tɛna tiɲɛ. Ça fait une semaine. Mais Douanzan yan dumuni t'an bolo yan hali koliyɔrɔ tɛ yen hali ka taa don ɲɛgɛn na a bɛ wari siyɔrɔ dɛbɛ a bɛ wari. Nin tanikasegin gɛlɛya in kɔnɔna na maa dɔw de fana bɛ yen minnu b'u sinsin o gɛlɛya in na walasa u bɛ se ka maaw latɛmɛ tɛmɛcogo wɛrɛw la mun kɔni tɛ sariya kɔnɔna na. Ka bɔ Bamakɔ ka pase sara 6000 ka n'i da Douanzan yan i ma se Gawo vraiment i kɔni b'a la k'a ka gɛlɛn ka bɔ Douanzan yan ka taa Homore u bɛ ka mɔgɔw ta ka taa 5000 6000 Land Cruiser.
bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ an bɛ samiya kɔnɔna na taamakɛla dɔw bɛ yen minnu kɔni bɛ gɛlɛya kɔnɔ ka sabu kɛ siyɔrɔntanya ye musolakaw ale ni denmisɛnninw de ka ca u la kosɛbɛ. tiɲɛ yɛrɛ la an sɛgɛnnen don dugu in kɔnɔna la ni sɛgɛn tɛ fila ye kelen bɛ an kan muso kɔnɔmaw yɛrɛ b'an cɛ la kelen yɛrɛ bɛ ale jiginna ka ban an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka an dɛmɛ n'o tɛ an bolola wari bɛɛ banna an yɛrɛ t'a dɔn an b'a kɛ cogo min na. taamakɛla fara bolimafɛntigi kan bɛɛ lajɛlen ka laɲini de ye taama ka se ka kɛ jamana sirabaw kan k'a to a ma kɛ gɛlɛya ye u bɛ welewelekan ci ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma. J'aimerais juste lancer un message aux autorités. An b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka wuli k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka se ka fɛɛrɛ ɲini nin siratigɛ ko in na bawo n'i y'a jateminɛ denmisɛnninw b'an cɛ ma maakɔrɔbaw b'an cɛ ma musow fana b'an cɛ ma wa bɛɛ lajɛlen de degunnen don ka sabu kɛ nin siratigɛ in ye. On a vraiment souffert de cette situation. Sani fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ nin na taamakɛla caman de bɛ yen minnu bɛ si la Douanza gare kɔnɔna na ka sabu kɛ sentanya ye. Tijani Wederawogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. n y'a laseli kɛ kunnafoni daminɛ na mali ndonatana kɔrɔ Salif Keita ala ye ale ka kalifa kɔni minɛ a la sibiridon Bamako ka si to san 76 la. Salif Keita ale tun ye golikɛla ŋana ye san 1960 waati. Bi malidenw kɔni dusu kamilen bɛ kosɛbɛ nin donatanaba in ka banni na. Siaka Traoré ale b'o laseli ka ɲɛ. Mali farafina a ka diya diɲɛ sirantolantan tuloma dɔ binna kuna sini sibiri septembre kalo tile 2 san 2023 Salif Keita n'a bɛ wele Domengo o ko don malidenw dusu kasira an ka mɔgɔ dɔw lamɛn. Salifu Mali bɔlɔntan mɔgɔba de Salifu ye a bi ni Salifu bɛ Real la yan nɔ ne b'a dɔn wa ne tun ka dɔgɔ min an tun bɛ to ka match caman na an bɛ taa si bila de k'a ye ala ka hinɛ la ala y'a fɔ a ma k'a ye misala ma ye. Ne tɔgɔ Bubakar Magado ne ye Sarmalien supporter ba ye Salif kɔni anw m'a ye mais an ye tɔgɔ minnu mɛn a kan parce que a kɛra tile la ka sɔrɔ o y'a sɔrɔ n ka dɔgɔ vraiment an ye parcours minnu mɛn Salif sara ka Mali ta dusukolo kɔnɔna la sabula ka daga maa minnu kun ko hali laɲini a kun bɛ Mali se yɔrɔ o yɔrɔ komi laɲini ala ta laɲini anw ta ye mais latigɛ ye ala ta ye so Salif kɔni an t'a sara sɔrɔ an b'a fɔ dɔrɔn an b'a fɔ ka waliman dɔn vraiment ala k'a dayɔrɔ bɛɛ lajɛlen fi dawusi kɔnɔna ma a ye baara min kɛ faso ye a ka di ne ye faso ka dɔn a kɔ ye faso ka dɔn an ɲɛ ye parce que bi bi in na an bɛ mɔgɔninfin tanu siro nin mais ɲɛnama o tɛ se ka kɛ an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ nin don an na bɛ so min État fɛ vraiment an k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔba de tilara na mɔgɔba min nana sanga dɔn an ka balontan na vraiment an b'o ɲini ala fɛ k'a ɲini a somɔgɔw fɛ vraiment k'u ka yafa Salifu ma ala kama kira kama. Ne ye Real supporter ye n bɛ Mariba Kulubali Salifu a y'a baara kɛ a ɲɛ ma Real ko rɔ nka mɛ diɲɛ ko ko ni ala ma tɔgɔ dɔ bɛ ni ala ma di ma i ka se k'u bɛ ta ka di a tigi ma i bɛ se k'a fɔ k'a fɔ a ma baara k'a ɲɛ a y'a baara k'a ɲɛ a y'a nɛmɛ ale ala ka hinɛ na ala ka Yesu a ma y'a ye Real ko rɔ a y'a ko bɛɛ k'a ɲɛ ala ka lahara su ni a y'a ka tɛmɛ yan. Je me nomme Siriki Dambele, entraîneur de football commune 1 kɔnɔ an ka légende n'o ye Salif Keita ye n'an tanyana ala ka hinɛ la ala ka yafa k'a ma Salifu ka ko ma kɛ anw ɲɛna anw ye denmisɛnninw ye min kɛra an ɲɛna o ye Salif Keita nana ni centre de formation hakilila min ye CSK k'a bila sen kan a kɛra sababu ye bibi na centre de formation Mali yɛrɛ bɔlɔntan a bɛɛ sigilen n'o de kan a hakilila a baara k'a waleya bɛɛ ka dɔn k'a fɔ ko in a bɛ se ka kɛ Salif Keita de nana ye an bɛ se k'o retenir Salifu ka acte baw la. Ka fara o kan kafu farafinɛgo sirantolantan ɲɛmayaso ɲɛma Dr Patrice Motsepe y'a ka sangafo kɛ a kɛra laseli la min bilara kafu bɔlɔlɔ sanfɛ kunnasini kari septembre kalo tile 3 san 2023 VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli don. Yaasa ka se ka hakilisigi di maa minnu kɛlɛkɛla sababu ye k'u bɔ u sigiyɔrɔw la Ameriki dɛmɛjɛkulu USAID ale ye dɛmɛ don musojɛkulu minnu ka baara ɲɛsilen don yɛlɛma ani yiriwa kama Mopti marabolo kɔnɔ. Traoré Awa Goita ale ye o baarakɛla ma kofɔlen dɔ ye a bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye nafolo min dila u ma yaasa ka se ka dɛmɛ don ni maa kuma dogolen ninnu ma ani u ka baarakɛtaw la a bɛ Mohamed Touré ale ka kuma bara la. Balimamuso i bisimila. Ne balimakɛ aw yɛrɛ ni ɲantuma n ye jɛkulu kelen ye n'o jɛkulu n'a bɛ fɔ ma ko sewa kɔnɔna na komi engagé nana wolo la n'o nana kɛ jɛkulu ye association caman y'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ n'a bɛ fɔ ko les réseaux des femmes engagées pour le changement et développement du monde jɛkulu alhamdulilayi a sigilen bɛ Sevare CSG Orogene o ye Sevare quartier dɔ ye ani USAID ye baara kɛ ani jɛkulu caman ye baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani MINUSMA ye baara kɛ ani Mopti mairie baara kɛ ani ONG caman ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ
jɛkulu sigilen bɛ bɛn ni kelenya sabatili ani sigida kɔnɔmɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn kan fɔ furugufurugu bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ka ban sigida la développement min na sigida la cogoya min na dun ka fa sabatili ani an yɛrɛ ka sɛnɛfɛnw labaarali ka kɛ dumuni ye dumuni min bɛ bɛn an farisogo ma an ka jɛkulu baaraw bɛnnen bɛ olu ma dakurubaya la an bɛ baara caman kɛ jɛkulu in kɔnɔna na ani jɛkulu in kɔfɛ jɛkulu in kɔnɔna na an bɛ galadon kɛ an bɛ safinɛ dilan kɛ an bɛ bayɛlɛmali kɛ bayɛlɛmali ninnu yiridenw b'o la sumanw b'o la fo ka taa se fɛn wɛrɛw ma an bɛ jardinage kɛ an bɛ ambush kɛ an bɛ kun dilan kɛ an bɛ fini sɔgɔ kɛ hali finikalalaw b'an na jɛkulu in sigilen bɛ kuru caman kan min bɛ bɛn ni kelenya sabati duguba kɔnɔmɔgɔw ni burusi kɔnɔmɔgɔw olu bɛɛ lajɛlen ka faamuyali bɛ sɔrɔ niveau min na an balima minnu wulila a b'u sigiyɔrɔ la olu don bololabaaraw la kɛlɛ ye dankari minnu ka ɲɛnamaya la ka baro k'olu fɛ min b'olu hakiliw sigi. Ayiwa aw ka baara ni aw ni USAID barisabu u ka laɲini tun ye ka dɛmɛ don kɛnɛya hukumu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnna baloko ka maaw tanga ayiwa ɲangata min bɛ se ka bon denmisɛnnin npogotigininw kan nka a yɛrɛ bɛ se ka dɔɔni fɔ an ɲɛna a laɲini ko la wa. Alhamdulilayi mairie dugukolo d'a ma municipal y'a jɔ o ye angari k'a kɔnɔ angari min ye angari belebeleba 2 ka taa se 3 ma u ye magasin 4 k'a kɔnɔ ka salle de réunion k'a kɔnɔ ka bureau k'a kɔnɔ ka douche intérieure k'a la extérieure k'a la ka gardien so jɔ a la ka matériel k'a kɔnɔ o de tun ye centre n'an b'a fɔ o ma ko centre multifonctionnel mais réseau ta don musow bɛ jɛ ka baara k'a kɔnɔ jɛ ka baara in vraiment a ye nafa se anw ma sabu a ye bɛn sabati anw ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 3 ka taa se siɲɛ 4 siɲɛ 5 ma baarakɛdenw bɛ an na lundi mercredi samedi mais ni commandes bɛ yen an bɛ kɛ yen don o don ni formation sɔrɔla an bɛ kɛ yen don o don komi volontariat don sara tɛ mɔgɔ si o ye gɛlɛyaba ye an kan bénévolat de don donc ni an ye min baara o ye an ka tɔnɔ ye an yɛrɛ bɛ caisse épargne kɛ an bɛ juru don ɲɔgɔn na tɔn bɛ juru don tɔndenw na ka dɛlɛ d'u ma ka musaka fitinin fara a kan n'an b'a fɔ o ma ko bénéfice o bɛ segin ka na réseau kɔnɔ. Aw ka jɛkulu ni o sugandira cogo jumɛn walasa aw ka se ka dɛmɛ don ka ɲɛsin sigida gɛlɛyaw ko ma kɛnɛya ko fanfɛla la ani baloko ni denmisɛnnin npogotiginiw ɲangata min bɛ da aw kan barisabu musow don. IMC ye fɛɛrɛ min tigɛ muso ɲangatalenw ni npogotigininw na hali cɛw b'a la JAR b'a la IMC international medical corps ONG international don o ni anw ye jɛ ka baara caman kɛ centre in kɔnɔna na o bɛ don centre in kɔnɔ don min na o y'a sɔrɔ hali centre in peinture ma ban fɔlɔ l'endroit jar'u ye u y'a kanu ka an dɛmɛ an ka baara la donc o hukumu kɔnɔna na u ye an ka yɔrɔ dɔ aménager ka kɛ salle d'écoute ye ɲangata wale ye mɔgɔ minnu sɔrɔ n'an b'a fɔ o ma ko violence base sur le genre i kɛra cɛ ye o i kɛra muso ye o i kɛra lujuratɔ ye o i kɛra denmisɛnnin ye o i bɛ se ka na centre la ka na i ka ɲangata ɲɛfɔ tuba kɔnɔna na ani bonya ni karama kɔnɔna na mɔgɔw fɛnɛ b'u bolo centre kɔnɔna na ye minnu b'i lamɛn k'i lafaamu ka tila k'i orienter. Ayiwa nin baara nin a daminɛna waati jumɛn a ye mun de kɛ walima fɛɛrɛw jumɛn latigɛra yaasa ka dɛmɛ don sigidadenw ma o mara kɔnɔna na. An ye nin baara in daminɛ février 2017 anw y'a ye furugufurugu fanga bonyana Tiyago kɛlɛ nana Mali la a donna dugu kɔnɔ fo ka n'a kɛ sigida la anw yɛrɛ y'a hakili jagabɔ est-ce que ni musow sen ma don nin kɛlɛban kuma na nin kɛlɛban fɛɛrɛw la nin tɛna dankari an ka sociétéw la wa anw ye miirila min na est-ce que an tɛ jɛkulu dɔ sigi jɛkulu min ni togodala musow ani duguba kɔnɔ musow olu bɛ se k'u sen don kɛlɛba in na cogoya min na parce que n'i y'a ye kɛlɛ tɛ ban fɛn wɛrɛ t'a jukɔrɔ wa o hukumu kɔnɔ an ka hakili jagabɔ nana mun yira n na an k'an tɛgɛ di an balima togodala mɔgɔw ma ka sensibilisation fanga bonya pour que musow k'u sen bɔ kɛlɛ in fanga mayɔrɔ la parce que kɛlɛ kɛra ɲɛ o ɲɛ ma a juguman ye muso ye muso balimakɛ de bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la muso woloden de bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la muso fa de bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la muso cɛ de bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la nin kelen-kelenna o kelen-kelenna ni tora kɛlɛ da fɛ dankari kɛra muso nin na o hukumu kɔnɔna na est-ce que ni musow ye faamuyali sɔrɔ k'a dɔn waleya min bɛ ka kɛ waleya cɛjugu don Tiyago kɛlɛ tɛ Mali la fɛn wɛrɛ bɛ kɛlɛ in kɔnɔ min ma faamu ni muso bɛɛ y'o faamu ka ban k'a fɔ ko siya dɔ tɛ siya dɔ contre la ka kuma denmisɛnninw fɛ ka kuma u balimakɛw fɛ ka kuma u furukɛw fɛ o bɛ dankari kɛlɛ in fangamayɔrɔ la o hakilina de nana anw na an ka muru di ɲɔgɔn ma pour que la paix bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogoya min donc bi alhamdulilayi bi an bɛ Ala fo ka tari da Ala na an dɛmɛbaga jɛkulu sababu ne bɛ foli di u bɛɛ ma bi moti promotion de la femme fo olu fana ye cɛsiriba kɛ association ye min ye réseau ye n bɛ société civile fo o ɲɛmaaba fana ye
cɛsiri kɛ baara in ɲɛli la. An bɛ moti ONG fo. Ni ko ko ONG dɔ t'a tɔgɔ ma, dɔ bɛna dimi. ONG caman ye dɛmɛ don an ma. IMC b'o la, PNUD b'o la, AMSF b'o la, Trigérie b'o la, WILDAF b'a la, Marstop b'o la, Handicap International b'a la. Ni ko b'a bɛɛ citer n bi ɲina dɔ kɔ. Mɔgɔ mɔgɔ ye anw dɛmɛ ni hakilina ɲuman ye, kumakan ɲuman ye, n bi foli di bɛɛ ma. An bɛ taa ni kunnafoniyaw ye Niger jamana na. Maa ba caman olu kɔni de bɔla nin dɔgɔkun laban in na u ka faba kɔnɔ Niamey ni ka laɲini ko Faransi soldasiw ka u ka jamana bila teriya la. An ka laselilikɛla min bɛ yen nɔ, Mahmoud Kaba Jakite, ale tun bɛ a kɛnɛ kan. An ka jɛ k'a lamɛn. Kabini juma tɛmɛlen fo bi wulikajɔw ma kɔtigɛ Niamey dongo don ni nɛgɛ kaɲa 15 sera hadamadenw de bɛ cari Fransika sɔrdasi daga la n'a bɛ wele base française Niamey dugu kɔnɔ k'a sɔrɔ Fransika sɔrdasi daga dɔrɔn tɛ yan nɔ l'Amérikikaw fana ta bɛ yan nka nin jamakulu in bɛɛ bɛ Faransi de kɔ yan tiɲɛ don kabini fanga dafiri kɛra jamakulu ye boli caman kɛ nka nin ye a siyɛn fɔlɔ ye CNSP dɛmɛbagaw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kɔnɔkulu kelen ye Faransi gɛnninko la. Vous allez partir, vous n'allez pas rester au Niger. Aw bi taga, aw tɛna to Niger yan nɔ sabula Niger ye anw de ka dugu ye. Wa ni makɔrɔma to ni a m'a dabila an ni Faransi yɛrɛ jamanadenw bi fara ɲɔgɔn kan ka makɔrɔn gɛn ka bɔ a ka fanga la. Sabula a bɛ ka ko minnu kɛ Nigerkaw la o bɛ jate janfa de fɛ ka ɲɛsin Faransidenw yɛrɛ ma. Bɛnbaliya fosi tɛ Nigerkaw ani Fransikadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Fanga dafiri eko a tɛ ɲini ka yɛlɛma ka kɛ Faransi mangoya yira ye sabula bibi na laɲini kelen dɔrɔn de bɛ maa ninnu fɛ ko Faransi sɔrɔdasiw ka taga ka bɔ Niger u ko gɛlɛya fɛn o fɛn de bɛ Niger kan bi Faransi nɔ bɛ a bɛɛ la. Aw yɛrɛ ɲɛ bɛ a la jama min bɛ yan bi a ka cɛ ni maa 1,000,000 ye nin kɛnɛ in kan ka da o fana kan Niger dugubaw bɛɛ la wulikajɔw bɛ yen a bɛ se ka fɔ kabini ni fanga dafiri kɛra waati bɛɛ lajɛlen wulikajɔw bɛ kɛ. Mangoya tɛ Faransi sɔrɔdasiw dɔrɔn kan a ka lasigiden Sylvain Ité fana kɛra persona non grata ye Niger o kɔrɔ ye k'a gɛnna ka bɔ Niger kɔnɔ nka cɛ in ma sɔn tagali ma ko kuma tɛ ale ni fanga dafirilaw cɛ sabula ko o maa ninnu mana sariya sira kan o de y'a to CNSP fana ye yamaruya di Niger polisiw ma ko ka cɛ in nabɔ Niger kɔnɔ nka o tɛ se ka kɛ ka sɔrɔ a bɛ a ka lasigidenso ambassade kɔnɔ sabula o yamaruya tɛ Niger bolo ka don a nɔfɛ o kama sɔrɔdasiw sigilen don ambassade in da la su ani tile bɛlɛnni na cɛ in ni a ka denbaya tɛ se ka bɔ a ka da fɛ wa polisiw fana tɛ se ka don Niger ni Faransi bɛ o gɛlɛya de kɔnɔ nin wagati in na politikitɔn ɲɛmaw yɛrɛ caman ye u ka dɛmɛ yira CNSP yɔrɔ Ousmane Idi Ango ye o dɔ ye ale ko Fransika sɔrɔdasi daga in kan ka taga ten ka bɔ Niger k'o de ye bɛɛ ka laɲini ye. Il faut cette base militaire qui est installée au Niger. Ni sɔrɔdasi daga min sigilen don yan sariya kɔni na kan ka taga Niger jamanadenw ka yɛrɛma hɔrɔnya de bɛ u bolo jamana si tɛ se k'a fɔ k'a bɛ ko wajibiya Nigerkaw kan jamanadenw bɛɛ de kan ka bɔ bi ka kɛ kulu kelen ye walasa k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya yira. Réclamer sa vraie indépendance. Abdrahman Umaru ni ale fana ye politikitɔn ɲɛma ye ko tubabuw furadama tɛna an ka jamanaw kɔnɔ dɛmɛ bolo ma k'u b'u ka sɔrɔw de ɲinini na an ka lamɛn. Ce que le Conseil national pour la sauvegarde de la patrie a eu à faire, dénoncer 5 accords. Conseil national pour la sauvegarde de la patrie ye min kɛ ni o ye ka bɛnkan 5 kɔn ni Faransi ye o ɲɔgɔn ma deli ka kɛ fɔlɔ an bɛ se k'a fɔ bi olu ye u jɔyɔrɔ fa jamanadenw fana de kan ka bɔ bi ka dɛmɛ yira ka wajibiya fo sɔrɔdasi ninnu ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ sabula an furadama y'a fɔ ko tubabu ninnu tɛ yan jatigɛwale kɛlɛli la nka u bɛ yan nɔ u yɛrɛ de kama. De la lutte contre le terrorisme mais pour préserver leurs intérêts. Yahuza Sadisu ni ale ye minisiri kɔrɔ ye ko Niger lakanali kɛbagaw ka jateminɛw de y'a yira ko Faransi sɔrɔdasiw ma se ka fosi ɲuman ɲɛnabɔ jatigɛwale kɛlɛli la. Elles se sont rendues à l'évidence. Sɔrɔdasiw de y'a dɔn ko nin bɛnkan minnu bɛ an ni Faransi cɛ lakanako la nafa fosi de tɛ u la tiɲɛ yɛrɛ ka fɔ bɛnkan ninnu tun bɛ gɛlɛya minnu lase an ma u tun tɛ o ɲuman na s'an ma o de kama CNSP ye nin bɛnkan ninnu kɔn Niger ani jamanadenw ka nafa sɔrɔ kama o wagati kelen in na
Niger be k'i gɛrɛ jamana dɔgɔrɛw la walasa ka a teriw caya. Talata tɛmɛlen minisiri ɲɛma Lamine Zen ye tagama kungurunin kɛ Guinée équatoriale ɲɛma fɛ. Wa sibiridon septembre kalo tile 2 Chine ka lasigiden Niger ni jamana kɛlɛko minisiri général Salifou Modi fana ye ɲɔgɔn ye kɛ Niamey baraɲɔgɔnya kumaw la. O ɲɔgɔn ye yɛrɛ b'a yira ko Chinekaw kɛlen bɛ ka dɔnnatɛmɛ fanga in lakodɔn. Tile 2 in na fana CNSP dɛmɛkulu Union citoyenne aux réponses d'urgence fana ye tagama camanw kɛ ka taga kɔkan jamana dɔw ka lasigidensow la walasa ka Niger lahalaw di. U sera Inde, Chine, Turquie ani lasigidenso dɔgɛrɛw la. An ka u ka ɲɛma Mohamed Alfazazi lamɛn. L'objectif est de venir vers les... An ka nin wulikajɔ in kun ye de ka na kunnafoni jɛlen di lasigidenw ma min bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ walasa u ka u lase u ka ɲɛmaw ma u ka jamanaw kɔnɔ. Ni Niger bɛ nin wulikajɔ in bɛɛ la CEDEAO ma bɔ a ka kumakan kan hali bi. O min ye ko sɔrdasiw ka Mohamed Bazoum labila ni ka a sigi a nɔ la fanga la. Min ye Europe tɔnba Union européenne ye ale ye julu magaya dɔɔni. A y'a laɲini CEDEAO fɛ ko ka nɔgɔya dɔɔni don balow doninko la Niger kɔnɔ walasa balontanya kana na fiɲɛ don jamanadenw na. Mahamoud Kaba Jakite pour VOA Bambara, Niamey, Niger. An bɛ segi ko kura ye Siyaka Tarawele ma farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw. Mali senatolantana kɔrɔ ɲɛfɛma attaquant Salif Keita n'a donné tun do fana ni Domengo ye Ala ye aminiji dɔgɔya. A fatura kuna sini sibiri septembre kalo in tile 2 san 2023 ka si to san 76 la. Ani kunnafoni dila Nuhum Keita masarala. Ale sigiyɔrɔ bɛnbɛ Bamako ma. Salif Keita y'a ka sɛnɛtɔlɔntan daminɛ kabini a ka kin kɔnɔna na Bamako. Salif Keita a y'a ka balontan daminɛ u ka quartier min filɛ nin ye ko Wolofobugu. Anw denmisɛnnama yɛrɛ yiri ninnu min tun bɛ u ka so kɛrɛfɛla la u y'a fɔ ɲɛna ko a yɛrɛ tun bɛ balontan dege a bɛ fɛnti ninnu ni dribble kɛ cogoya min na. A y'a daminɛ kabini u ka so yiri ninnu min bɛ yiri ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. Salif Keita ye ntolantan AS Rural de Bamako la ani Stade Malien de Bamako. Mali forobatɔn n'o ye équipe nationale ye o jɔsen belebele tun do. Ka ballon caman tan an ka jamana ye n'u ni an ka farafinna ekipubaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Ayiwa Salif Keita n'a bɛ ballontan na dɔrɔn danfara bɛ dɔn an ni olu ni ɲɔgɔn cɛ tellement a ka jɔyɔrɔ tun ka bon ballontan na kosɛbɛ. Salif Keita ka senkola ɲɔgɔnna sɔrɔ man di sɛnɛntolantan na. Nuhum Keita kunnafonidila don Bamako. Salif Keita tun ye ballontanaba de an ka jamana kɔnɔ ballon dɔnnaw ani kunnafonidilaw bɛɛ y'a yira k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna na mɔgɔ ma se ka ballontan a dɔnnenya ka tila ka tɛmɛ Salif Keita kan. Salif Keita tun ye balontanna ye a dɔnnen tun don a tun bɛ se balontan na. A ye an ka jamana kunkɔrɔta farafinna ani diɲɛ fantan naani bɛɛ fɛ. A dɔnnen don an ka jamana kɔnɔ a dɔnnen don farafinna a tun dɔnnen bɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ fɛ. Mɔgɔw yɛrɛ y'a jateminɛ k'a fɔ o wagati la ale ni Pele le roi Pele Salif ka balontan ani roi Pele ko différence camanba tun tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. I bɛ se ka kɛ balontanna ye mais ka kɛ balontannaba ye fo bɛɛ ka sɔn ye. C'est des produits rares. Salif tun ɲɔgɔn de ye balontan. Salif Keita Domengo ye ntolantan Faransi ani farajɛ jamana wɛrɛw kan. A y'a ka balontan kɛ farafinna an ka jamana kɔnɔ. A ye san 20 sɔrɔ wagati min o tun kɛra Première République wagati. Denmisɛnw tun bɛ kɔlɔsi kosɛbɛ u tun bɛ encadrer. Salif o wagati la de a bɔra jamana kɔnɔna na. A bɔra condition min na a histoire yɛrɛ bɛ parce que a y'i dogo ka taa Libéria ka sɔrɔ ka avion ta ka na Faransi. A selen Paris ka sɔrɔ ka taxi ta tuguni ka taa fo Saint-Étienne. Paris ni Saint-Étienne a ka ca ni kilo 500 ye. A tun kan ka jouer club min na n'u b'a wele ko AS Saint-Étienne. A n'o ɲɛmɔgɔ ninnu olu y'a ye taxi la dɔrɔn kabini Paris fo ye f'u y'u kunkolo minɛ. A taara Saint-Étienne la ka bɔ Saint-Étienne la ka taa Olympique de Marseille la ka bɔ la ka taa Portugal ka bɔ la ka taa Espagne ani ka carré laban aux États-Unis. Ballon d'or africain fɔlɔ do n'o ye jɔnjɔn belebele ye sɛnɛntolantan bunagun kan farafinna. Salif Keita de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye k'o sɔrɔ farafinna a kɛra san 1970. France football de y'a sigi san 1970 ale ye gafe fɛn min ye ballontan gafe ye Faransi. An ka farafinna jamana o jamana la u ka lakɔlɔsila dɔ bɛ yen olu de bɛ voter n'u votera olu bɛɛ de ka vote bɛ fara ɲɔgɔn kan ka lajɛ farafinna san min tɛmɛna min kɛra ballontannaw la ŋana ye u bɛ tali ko la. Salif de kɛra farafin fɔlɔfɔlɔ ye min ye ballon d'or africain sɔrɔ san 1970 nka Salif ye
ye distinction caman wɛrɛw sɔrɔ parce que balontana min tun don a tɛ se ka taa balontan terrain kan n'i t'a la kɔlɔsi i b'a dɔn k'a fɔ a bɛ ballon dɔn ka tɛmɛ balontanaw bɛɛ kan a tun bɛ ka jouer équipe min na n'o ye Saint-Étienne olu kɛlen bɛ ka buste dɔ dilan u ka dugu la ye Saint-Étienne ka a ja k'o buste in kan ka o inaugurer stade Geoffrey Guichard a reconnaissance ka taa Salif yɔrɔ la parce que Salif ye tɔgɔ di Saint-Étienne ma Mali kanu tun bɛ Salifu Keita la kosɛbɛ jamana caman tun b'a nɔfɛ a k'a ka nationalité yɛlɛmɛ surtout précisément en France mais Salif a ma sɔn tile kelen a ko ko ale malien de ale bɛ to a ka malienya de la ka promesse suguya bɛɛ ta a ko ko ale tɛ se k'a ka nationalité falen nationalité wɛrɛ la malien den ɲɛnama de tun don jamana kanu tun b'a a dusukun na kosɛbɛ misali de ka kan ka ta Salif Keita n'a ɲɔgɔnnaw kan Nuhum Keita ka fɔ la o la fo jamana ka fɛɛrɛw sigi sen kan min b'a to mɔgɔw bɛ se ka walawala u ka baaraw kɔnɔna na an bɛ dugawu don kɛ k'a ɲini ala fɛ ala ka Salifu dayɔrɔ suma VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don sisan an ka malidenw ka hamiw lamɛn Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ne Modibo Kulubali n sigiyɔrɔ bɛlen no Sikaso ma. N ka commune ye Danbɛla ye, arrondissement ye Bilenjo ye, au cercle de Sikaso, village ye Kɛsana ye. Kamanagan min bɛ ne yɛrɛ la Maliko in na sisan. N bɛ se ka mun fɔ transition mɔgɔw ye, hali bi u k'u cɛsiri. Anw ye Sɛnɛgalaw ye, anw ka baara bɛnnen no sɛnɛ ma. I n'a fɔ ɲinan minɛnw prix ko kɛla kɛcogo dɔ la. A ye mɔgɔw degun kosɛbɛ yani an bɛ baara daminɛ ka sɔrɔ an ye kɔɔri prix dɔn parce que kɔɔri o de ye anw Sɛnɛgalaw ka produit ye an bɛ baara daminɛ ka sɔrɔ an bɛ kɔɔri prix dɔn o kuma n'a ma ɲɛ ko an bɛ kɔɔri prix dɔn ka ban o kuma minɛn minnu bɛ don kɔɔri kɔrɔ n'olu bɛ di Sɛnɛgalaw ma ka taa engrais la fo ka na se baga ninnu ma an fana ka baara daminɛ o prix kan an k'a dɔn ko nin minɛn nin fɛn ye nin da nin ye i n'a fɔ an b'a dɔn ko kɔɔri kilo kelen ye nin da ye cogo min na an fana k'a dɔn k'a fɔ ko ni minɛn ye baga litiri kelen nin da ye nɔgɔ bɔrɔ kelen nin da ye bugurimugu nɔgɔ ninnu i n'a fɔ burɛmu laso ninnu a bɛɛ bɔrɔ kelen nin da ye an ka baara daminɛ da dɔɔni kan vraiment o kɔni laseli bɛ ne bolo ka se jamana ɲɛmaaw ma an bɛ don min na komi bi an sɔgɔma ne tɔgɔ Sange Keita ne sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Kalabankura Bamako ma bon sɔgɔmada in na ne ka kuma min bɛ yen ka lase maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma o ye bon élection bɛ na surunya donc 2024 ye élection ye mais ne bɛ ka hami fɛn kelen min na bi parce que Mali la n'a fɔra ko élection ka kɛ an bɛ voter ni papier min ye n'o ye an ka biométrique ye la carte biométrique dun b'a dɔn bɛɛ tɛna sɔrɔ donc ni bɛɛ tɛna sɔrɔ u ka fɛɛrɛ tigɛ pour que mɔgɔw bɛ se ka biométrique sɔrɔ pour que élection ka kɛ élection ɲɛnama ye donc ni biométrique tɛ mɔgɔw bolo a kuma ka ca comme a ko bɛ maires ka bolo kan tun bɛ policiers la mais ko sa bɛ maires ka bolo kan mais a ye appel lancer u ka segin ka mɔgɔw wele tugun encore u kana fɔ k'a jɔra dɛ parce que Mali ko dɔ don n'u y'a jɔ u kana taa wari ko don a la ka mɔgɔw la décourager u ka fɔ arajo la k'a fɔ télé la ko biométrique ko halisa a bɛ continuer parce que a bɛ kɛ kun ye de pour que an ka se ka élection ɲɛnama kɛ voilà o de kun ye ne ka sɔgɔmada in na kuma ye merci beaucoup bɛɛ. Wa salamu alaikum nun Keita do Nouakchott ne bɛ Nouakchott yan nɔ problème fila de bɛ yen ne bɛ se ka kuma o kan gɛlɛya bɛ maliyɛndenw kan kɔfɛ Mali état de nɔ don ne nun Keita do ko ten filanan Mali yɛrɛ kɛlɛ bɛ Mali kɔnɔ yɛrɛ a problème filanan o ye Mali gendarmew de nɔ ye Mali gendarmew de nɔ ye kɛlɛ yɛrɛ juguyayɔrɔ ye a sabanan Mali kɔnɔ kunnafoni i n'a fɔ Bayangara fanfɛ yɔrɔ na réseau de ka jan ɲɔgɔn na fo ka taa telefɔniw de caya yen pour information ka se ka sɔrɔ joona faamaw ka wuli ka taa a wagati la i n'a fɔ o mako b'a la cogoya min na information de ma nɔgɔ ye voilà fɔlɔ ni ko ko gɛlɛya bɛ maliyɛndenw kan jamana kɔfɛ ko Mali état nɔ don voilà Mali état de ye Mali carte d'identité ta k'a di étrangers ma minnu tɛ maliyɛndenw ye o bɛ na ka maliyɛnw tɔgɔ cɛ jamana kɔfɛ o de sɛgɛn b'anw kan a y'a fɔ Mali état ɲɛna a kana Mali carte d'identité di maa si ma maa min tɛ maliyɛn ye fɔlɔ la maliyɛn lafiyalen tun don Mauritanie ani Algérie mais sisan olu de bɛ taa Mali carte d'identité ta ka don Algérie mais Mali état de bɛ Mali carte d'identité ta ka di junɔw ma. Fufu kelen mugan ani naani 30
40 ani 7 10 ani 6 o ye an ka nɛgɛjuru sira ye minnu be fɛ ka u ka cikanw to an ye nka yani aw ka haminako ɲɛfɔ a ye kon k'aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔ k'olu fɔ ka sɔrɔ k'aw hamiw tugu o la musolakaw an be wele bila aw bɛɛ lajɛlen ma sanga ani waati ayiwa an lamɛnbagaw an sela ka ni kunnafoni nunu de sɔrɔ ni k'u walawala aw ye ka bɛn bi ntɛnɛdonya yi ma aw minnu ma se ka bɛn ni kunnafoni nunu ye a ma tiɲɛ a bɛ se k'u lasɔrɔ sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 9 waati an ka fiɲɛ tulukala kan 102 tɔmi fu nɛgɛ kɛrɛfɛ o tun bɛ daji balawe bolo ka bɔ ameriki jamana na ni kunnafoni nunu laselikɛla ne yɛrɛ fɛ mariyamu kuyate ka bɔ bamako aw minnu bɛ fɛ k'aw ka cikanw to an ye an ka nɛgɛjuru sira o labilalen don aw bɛɛ lajɛlen ye o ye 001 20 24 30 47 16 aw ni ce aw ka tulomajɔ la sini sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 7 tɛmɛlen ni sanga 30 ye tabale ye kunnafoni kura kɛnɛ wɛrɛ o bɛ sigi